أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام أمبي أوفو ملكنا أني ملكوكا farafinden bɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima minnu ye faso bila ka taa fɛn ɲini k'u bɛna mɔnɛ bɔ faso la ka jɛ u musow kɔ ka jɛ u denw kɔ ka jɛ u masaw kɔ an b'u fo. Munu yɛrɛw bi faso kɔnɔ n'u cɛsirilen bɛ faso jɔli baara la an b'u fo. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Laɲini minnu bɛ an na n'o ye ɲumanw ye Ala k'u dilan an bolo. Ala ka don an ni mɔgɔw cɛ. Mɔgɔ minnu tɛ fɛ k'an ɲumanlama ye ya Rabbi Ala ka don an na aw cɛ. O la bi nin ye an dontɔla ye an ka walanda di kɔnɔ n'o ye émission seko ani dɔnko ale walanda ye. Walanda min bɛ di aw ma kalan de don. Kalanbulon min n'a kɔnɔ fɛrɛlen bɛ n'a bɛ bi ɲɛ hadamaden bolo a bɛ sini fana ɲɛ i bolo. Bawo ni e ye ɲuman lamɛn ka ɲuman faamu ka ɲuman ta ka ɲuman baara Ala bɛna fɛn minnu bɔ e fana la olu fana bɛna kɛ ɲumanw ye. Kuma dɔ la olu yɛrɛ bɛ tɛmɛ e kan ni ɲumanya sira ye. N y'a fɔ n bɛ segin a kan. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ ɲama b'a la mais ɲama bɛ dɔɔni na dɔɔni ɲama ka bon dɛ. Dɔnnibaw fo an ka hakili to o de la. O ye jumɛn ye? A bila i kun na fɔlɔ e min bɛ ka dɔɔni kuma fɔ e tɛ Ala ye i tɛ kira ye mais i ye Ala ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye mɔgɔ tɔw cɛla ka fɛn dɔ kalifa i ma fɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko nɔɔrɔ. O de la n'i ye dɔnnibaa ye i b'a sɔrɔ dɔnni b'a la mais n'i ye dɔnnibaa yɛrɛ waranka k'a détacher n'a fɔ mobili bɛ kɛ cogo min mécanicien fɛ ko dɔnni b'a farikolo yɔrɔ jumɛn k'i b'o ta i t'o ye. Donc i b'a dɔn ni bɛ farikolo kɔnɔ cogo min dɔnni fana bɛ farikolo kɔnɔ ten de. Nɔɔrɔ don. O tuma nɔɔrɔ in n'a ye place ɲuman sɔrɔ a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min bɛ nafa kɛ fɛn min fana ni danyɔrɔ de b'a la. Dɔnniba bɛ danyɔrɔ dɔ de la a tɛ se ka tɛmɛ yen kan. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ e min bɛ bɔ i ka so k'i kunda dɔnniba kan fo e taatɔ jigi kana kɛ foyi ye ni Ala tɛ. I bɛ taa dɔnniba min fɛ yen k'a sɔrɔ o fana jigi tɛ foyi ye ni Ala tɛ. Aw fila y'aw jigi sɛmɛ Ala la
aw bɛna fɛn min kɛ ala t'i k'aw sabanan ye fiyewu k'o tiɲɛ mɔgɔnifin tɛ se ka kɛ ala ye i tɛ se ka ala ya baara kɛ i bɛ dan dɔ de la ni min ko a b'i pousser k'i bila ala ya place la kana sɔn dɛ fa tigi tɛ ala ye i tɛ se ka ala ya baara kɛ o ye ta fan bannen ye o hukumu kɔnɔ an bɛna gindoba di bi gindo min b'a la n'a bɛ ɲɛnɛmaya garanti hadamaden bolo sabu maa o maa diɲɛ kɔnɔ n y'a fɔ n bɛ segin a kan n'ala hinɛn'i la k'i bila pilasi dɔ la i ɲɔgɔnnaw ɲɛbɔlen bɛ pilasi min fɛ n'u m'a sɔrɔ baara b'i bolo dɛ min bɛ baara k'i la ji jukɔrɔ k'i mago sa min bɛ fɛɛrɛ tigi kama k'i ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ lajɔ pewu nin bɛɛ bɛ yen o kuma dɔw la kɔrɔtɛ bɛ dɛsɛ adamaden farikolo la a tɛ donda sɔrɔ nka fɛn bɛ yen n'o kɛr'i kɔnɔ o dɛsɛ man di buna adamaden na o kuma pour que aw minnu b'a la ni kɛnkɔnɔ lajarabi ye aw sɔrɔ wali ka mɔgɔ bɛ yen n'u ye fɛn kɛ dumuni na ka d'a ma fɛn min b'i komi poison wala fɛn min b'i komi mɔgɔ nagasi fɛn u y'o don a tigi kɔnɔ a bɛ taa nagasi bana de bila a tigi la a bɛ diɲɛ fura bɛɛ kɛ a kɛ man di ka ɲɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ bana bɛ furakɛ kɔrɔn tilebi bɛɛ b'i ta kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ a la i bɛna mun kɛ i b'i jija sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratu fatiha i bɛ fatiha sɛbɛn siɲɛ 111 n'i y'a nasi bɔ siɲɛ 100 ni siɲɛ 11 yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko bangɔyɔ i bɛ bangɔyɔ dili i b'o dɔ k'a la ka kɔgɔfin dɔɔni ɲagami a la a tigilamɔgɔ a ka to ka a min ka to k'a ko a k'a min a k'a ko walahi ala ta kɔfɛ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ kɛnkɔnɔ de b'i kɔnɔ wala dabali de kɛlen don e ye muso ye i ye kɔnɔbara dɔ ta kɔnɔbara in bɛ fo san 1 wala san 2 la a ma se ka jigin k'ale dalen bɛ a ɲɛ n'aw ye nin kɛ ka d'a tigi ma wala a sera ka nin sɔrɔ k'a kɛ ala b'a a dabali tigɛ ka bɔ yen a b'a yɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya la wa nin kɛlen kɔfɛ a ka gɛlɛn kɛnkɔnɔ ka se ka fɛn kɛ i la bilen an bɛ juguya tile la dɛ an ye karisa bo an dɛsɛra a la nka kɛnkɔnɔ dɛsɛ man di maa caman na dɛ o dɛsɛ man di dɛ o tuma ala k'an bɛ sababa ma min fɔra ala ka barika don a la ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kɛra bonya kama kaloba in hɔrɔma kama sɔlu ala rasul